Ni ɲamakɔrɔ ka den an bɛ baara la sugu kɔnɔ a bɛ an wolola fɔ sisan an bɛ yan de an kɔni y'a mɛn k'a fɔ ko an ka maire k'u bɛna lawuli ka bɔ yen ko ka maire wɛrɛ sigi a nɔ la k'o ye muso ye an ye ɲininkali kɛ u y'a yira k'a fɔ de ko ko maire ka recette kalo kɔnɔ ko o ka dɔgɔ k'a wuli kun de y'o ye ko duguden ɲininkali ko t'o la ko papier nana k'a fɔ ko a tɛ ka baara kɛ ko kalo la k'a bɛ 6000 de di ka quittance dilan taxi la k'a di anw ma Amadu de y'a kɛ wa ne de bolo bɛ wari min na ka na n'a ye fana k'a d'a ma an bɛ wari hakɛ min d'a ma la quittance b'o la an b'o da dɔn ni y'o wari ninnu tila o ka ca ni san 1 wa 600 ye Amadu ma foyi den kelen ka anw na yan an yɛrɛ bɛ ɲamakɔrɔ kɔnɔ yan an bɛ u kelen do ka ɲamakɔrɔ bila kɔfɛ de ka ɲamakɔrɔkaw kɛ bɛ ko k'an tɛ fɛn kalama an bɛ fɛn kalama dɛ sabali de bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na u ka sabali u k'an to yen nɔ an k'an to an danbe la Amadu a ma dun bi a ma dun sini wa a ma kɛ mɔgɔ la a ma fɔ mɔgɔ ma ne yɛrɛ fa kun ye maire ye ɲamakɔrɔ mais maire mana ɲamakɔrɔ an bɛ don min na ko bi min ye Amadu ta ɲɔgɔn kɛ tiɲɛ de bɛ laban i bɛ ka min ye jamanakuntigi ye élection kɛra sisan a y'a ka premier ministre yɛrɛ reconduit n'o ye Bube ye a y'a reconduit ka da mun kan parce que a y'a bila affaire min na baara ɲɛna bon donc ne fana hakili la maire di kun quartier ma n'a ka baara ɲɛna o ni quartier mɔgɔkɔrɔw de bɛ se ka baara kɛ mais ni aw ko an ka quartier maire a y'an ka baara kɛ a ɲɛna a ma fɛn kɛ min b'a yira fana k'a fɔ k'a ka ɲi ka wuli a ma violence kɛ a ma foyi wɛrɛ kɛ fo politique kɛlɛ k'a bɛna an ka maire la wuli vraiment an ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini u ka fara Amadu la a k'a ka mandat dafa hali i bɛ ka min sigira an kunna nin an bɛɛ ko k'a ka mandat dafa n'i ye koko daminɛ ni kɔlɔbanbali le ɲamɔgɔden ye n'o tɛ halala tɛ ɲamɔgɔden tɛ mɔgɔ dɔn adamaden bɛɛ hɔrɔn ye bɛɛ i faden na hɔrɔn ye mais kɔlɔbanbali le ɲamɔgɔden ne yɛrɛ maninka ye ne ko n ko fo i bɛ k'a ka fanga laban ni élection banna kɛla kama ni président sɔrɔla an ka maire min b'an kunna k'a b'an kunna a ma fin ka n'a ma gɛn ka na ala la dɔn ne fana ne ma bɛn o ma ne yɛrɛ maninkaden de di ne kɔni bɛ min fɛ i bɛ ka sigira ala ka sabali d'a ma ni ye ɲamakɔrɔ dugutigi mɔden an b'a ɲini ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ u ka sabali ka tila k'a ɲini u fɛ u ka sabali sabula ɲamakɔrɔkaw kalikan don an kɔni an tɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ baara la mairie in kɔnɔ yan ni Amadu Samake tɛ mandat de don ni mandat banna élection wɛrɛ bɛ kɛ n'ale y'a garijɛgɛ don a la tugun a bɛ sigi mairie in kɔnɔ k'a ka o mandat fɛnɛ kɛ ɲamakɔrɔkaw kumakan ye nin dugutigi kumakan ye nin son excellence Ibrahim Boubacar Keïta a bɛ sunɔgɔ de la wa ou bien ladibaga minnu b'a la a ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo don n ka bonyaba b'a yɔrɔ la ou bien conseiller minnu b'a kɛrɛfɛ ou bien dɛmɛbaga minnu b'a la ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka u bɛ baara kɛla cogo di u bɛ sɔn cogo di nin ɲɔgɔnna ko ka wuli jamana an bɛ ka jamana min ka basigi ɲini mun bɛ fɛ k'a lawuli n'u bɛ fɛ olu ka sabali jamana kɔnɔ kɛlɛ ma ɲi sinon n'a fɔra ko Amadu Samake bɛ lawuli a tɛna taa kɛlɛ kɔ kɛlɛ dun mɔgɔ bɛ kɛlɛ daminɛ cogo dɔ mɔgɔ t'a laban cogo dɔn kɛlɛ ma na ye u ka sabali ala yɛrɛ kama u k'a to an kunna a ma foyi kana wa a ka di ɲamakɔrɔkaw bɛɛ ye Amadu ti taa bi a ti taa sini an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini wa ni ko k'u bɛna ni mɔgɔ kura min ye fɛrɛ u bɛ taama su de ka don ta Amadu tɛ wuli dɛ parce que an de y'a sigi olu m'a sigi IRD ko tɛ parti politique wɛrɛ tɛ an y'a sigi parce que Amadu ka d'an ye i ye b'a dɔn ko IRD Amadu yɛrɛ kɛ ɲamakɔrɔ yan ne tɛ ɲamakɔrɔ ne yɛrɛ filɛ ne tɛ IRD fɛ mais n donna Amadu de kɔsɔn